صلاة ربي مع سلام على حبيب نجيالندو كباكا جونو بما انتو دون فانيو كو فمون كرانغا بويا نيو وكالسي على كلندرونا نايا دو كابسي مونا كوكي لابرينو كاماكو نغاكو بألابلو ربي مع سلام على حبيبي خير الأنام صلاة ربي مع سلام على حبيبي خير الأنام أنبونا إركلا ديلي سببو يعني كسا موني دينيو من فناي مومي دوكي إركلا وصرالي سببو يعني كسا وسبب لا قابينا فيك بارا دودو كوني براجي بسبب إيه فإن الولد من كسبه كدين كبارا كالين دوي وكذلك العلم كدنيا فناي كبارا كالين دوي إيه مولا كلامونا إيه مون فنا ولفو وكذلك الصدقة الجارية كوت وياكلنا سرقة مبولي كوي كولي كالين دوي وهي الوقف كو مفلني ويوقفوه نو دي فمون بي نبا جو علي أجولين على دي النفام بلا على كدينا دي كنو النفام بلا على كمنين دي كنو كوني على كراكا كما كان قرأي صلى الله عليه وسلم. وقال الإمام البغوي في شرح السنة هذا الحديث يدل على جواز الوقف على وجوه الخير واستحبابه وهو المراد من الصدقة الجارية. إمام البغوي فنكو ني حديث أمو فلني قابا أجراه كافو ما كان كفن جو على ممبالا nan nafan be se alaka joma ni sala ko baraji be toy ko de saraka mun nan nafan be boli alaka ni chama no yambe la jeni wa nabi hurairah radhiyallahu anhu amana ka abu hurairah alama jenama qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ka chide ko kisi ya ne mabayim inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi ko femu be nabe se mu'minima ka boy ka barawla wa hasanatihi أنيك بارا نيوم سراولا بعد موته إسالين كفي علما نشره دنيا دو يدني منشري موني نيونتي كيلي وولدا صالحا تركه أن الدنيما يمون تويكو فيلا ومصحفا ورثه أني القرآن السبن فرا قرآن غفي إيه موكيكا أتشنتا يكوفي كوبي تويكو أو مسجدا بناه ولي مسري دو إيه مسري منجو كوبي تويكو أو بيتا لابن سبيل بناه ولي صدو سومونيا جو تاما دونغا جيغا كونالا كو ويكا براجي سورة سراي أو نهرا أجراه ولي يكودو ويوم موبي جيتا كومونا كو براجي بتويكو أو سرقة نخرجها من ماله ولي سرقة دو إيابو إيكا نفلولا في صحته كي تويكا كنيالا وحياته كي تويكا نيناميالا من بعد موته نئو سرقة يمبتو إكوفي علي إسالينكو كون نمو فلني على كراك صلى الله عليه وسلم كو سرقة يبراجي بسبئيه أي منبوكاتو إكا كني إكا نيناميا كونالا السرقة ينتولا فو إسالينكو إسايا كوفي كو براجي بسبئيه كوفي على كراك ما كان فلني صلى الله عليه وسلم. وكما عمر بن الخطاب رضي الله عنه الدنيا بالله علي أني نوي عبد الله بن عمر كو قال فا عمر يدعو كل دسر خيبرة أي دعو كل دسر خيبرة ترى لك رم صلى الله عليه وسلم أقول لك أتيني ندعو كل مسر خيبرة دعو كل تمبلو ممكن يعتمد دعو كل إنك مفهوم كأنك دي علامة شومنا يكون فاني على كرام صلى الله عليه وسلم كل دعو كل إن إبا جو على السرقة بدي علامة هل نسالا سرقة كتوي كراين عمر بن الخطاب رضي الله عنه نمو فلان نبادم على كلا صلى الله عليه وسلم أي صحابة بلا سرقة تاني نكيلا إيجا بارانيوما أكبارانيوما يمون بدومه الشيكا جنها كتمية الشيكا بارانيوما شيكا نداي شيما ني على كلا بلا سرقة صلى الله عليه وسلم وركما الإمام السيوطي رحمه الله حديثا منون نانا فهم كونينا فهم كرانا تو أنكوفي نالا كرا كمانولا أيه أو حديثا ولاجه كافوكو فين تان دي بي على كرا مفاين صلى الله عليه وسلم كانوا كانوا سرقة جارية أكوتشو يدمنا إذا مات ابن آدم ليس يجري كوني حرمدين سالا فويت بولي إكوفي
عليه من فعال غير 10 كبوي كبارولا فناك لا فنتين وفنتان فلا يدمي علوم بثها دنيا يمون شري موني نيونجي والدعاء النجلين أن الدين بدوم كإيه وغرس النخل أن يجري منيا ترنو تمر جري والصدقات تجري أن سرك منبال النبي بولي كوفي وإرث مصحف ككورونا فنا كاكم موكو تشنتا ورباط ثغرين أنك جو ألك الدين ودو دلك بلن كافروي وحفر البئر أنك كولونسي الإسلامي موكا جيمي أو إجراء النهر ولك كونيا دولي كوم بالا ناتك ويوكا جيلا ويوم موكا هيرا سرعلا وبيت للغرباء بناه يأوي أنك صدو جو تنغران كوني تاما دوني وبي أوير الله سترسو من كونونا أو بناء محل ذكر ولي على قسم يرمي مصري الإمام السيوطي رحمه الله نكما يكوننا لا أي يرى تنفو أي ولي تنفو على كركمنا منك صلى الله عليه وسلم كون مامو ين تنفو من دوكي كيكا دون كافو كوي سركا بو سركا ممالا نان نفانت دان إيركا ينمي دروما بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الوارث الأحد الصمد وصلواته وسلامه على رسوله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان على الأبد روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم من احتبس فرسا في سبيل الله إيمانا بالله وتصديقا بوعده فإن شبعه وريه وروثه وبوله في ميزانه يوم القيامة أما الله تعالى تنو ألم يمسكلم في فلانانت على مسادو من جولين دو نايرة فم منتالي يا جولين دو نو بيلا جنيه كيسي ألينما كوينك كالا كتشيدين با محمدوكا أنا كسودونجي وأنا كصحابة سنمو ani mama mana tugola ne bara nyuman kele fukata se badam badama ala kan soro bara nyuman kebla ko cela o ko fe mbadu bukhari ya langali onye aka sahih konnala kamina kababu hurayra ala majenama abu hurayra ko ala kan nabi nyuman ko kisi ani nema bay man ihtabasa farasan fi sabilillah konem mamunye sodo lajjo ala kasraka o koray dumay e yelenga fendi alama soka di alama ko jihadu ka kenai ala ka dina ka demene ay imanan billah iyake ka sore dalendo alala kele wa tasdiqan bi wa'dihi ikeleno ka ala ka laydu chiantiya ka foni fenjo alaye asrabe dume ka to iye mume bala fa inna shib'ahu ko soyi aka fadumuni kele wariyahu anaka mininji fila وروثه أنا كبنا كتغا سابا وبوله أني أكنيغني في ميزانه يوم القيامة على باب بيبليك ميزان كون الله رجودنا على كرغك مكان صلى الله عليه وسلم كبار جو علي يلنغان فين كراي مثال دي سودلا صوت نيولو كا يلنغان فين nga biklena yelngan فين wala be ega yelngan فين do di ay nyin di alama fɛn fɛn mun bɛ kɛ a la k'a bɛɛ bɛ ka mizani kɔnɔ lahara jɔ dɔnna ne badenw misiriw mago bɛ kɔrɔbiyariw la ka fantow lajɛ nin y'an ka mizani sɔrɔ sira ye alakira sallallahu alaihi wa sallam ka kumakan de filɛ nin maa minnu bɛ diinɛ lasew la o mago bɛ yɛlɛn ka fɛnw na ka taa dugu ni dugu la e mun b'i ka nafolo dɔn o da fɛ ko fɛn fɛn mun bɛ k'a la k'a bɛɛ bɛ ka mizani kɔnɔ fo alikiyama jɔ dɔnna alakira ka kumakan de filɛ sallallahu alaihi wa sallam a y'a fɔ ka waati yɛlɛn ka fɛn ko la n'o ye maa mun bɛ so jɔ ala ye so jɔra ala ka sira kan ko fɛn fɛn mun bɛ so in koɲɛ na ala b'a bɛɛ bila i ka mizani kɔnɔna la o cogoya kelen fana la bi tile in na yɛlɛn ka fɛn minnu bɛ yen ne maaw bɛ yɛlɛ a kan ka ala ka diinɛ dɛmɛ ni a ye maa mun fana b'o di ala ma k'o jɔ ala ye a bɛɛ lajɛlen bɛ taa i ka mizani kɔnɔna la baara fɛn fɛn mun bɛ kɛ ni a ye diinɛ baara mun bɛ kɛ n'a ye a bɛɛ lajɛlen bɛ bila i ka mizani kɔnɔna la kira ka hadisa yi mawdo jirana sallallahu alaihi wasallam ayyuha almu'minun alislamu walidha wa dhak
فقد تسابق سلف الأمة وتسارعوا إلى الأوقاف والصدقات الجارية كدان كان بدون ما نيمان فلا منو تمنا كراك الصحابة أني منو دالا أولوكا كدان كما كان نيوانوكا أولو نيوان دانك سلك جارية غلانينا دي كداك على كراف سمانتيا منفال صلى الله عليه وسلم كداك ويفهمون كافو كوشيت اللابوريك بيدما دودريبو بالو نانا ما يكون تعالى كجانيشي كاسيكا سراسرو كيكا بارا نيمان توي نانا ما يبكونونالا هل نيسالا بارا نيمان براجي بي نافوي بي كراك الصحابه نيغون دانكي ني بارا نيمان سوغو تشامان كيليلا فكان لأبي بكر دور بمكة فأوقفها على أولاده أبو بكر الصديقي دو دوت ما بلو مكة أياك وقفوي كادي ألما كاجو ألاي أن فهم دي أريولو ديوما وعمر بن الخطاب أصاب أرضا بخيبر فأوقفها كما سبق عمر بن الخطاب أفنى يدوكلو دوسرو نوفرو دوسرو خيبر أفنى يجو كادي ألما كاجو ألاي سلامو كان فنغ سرالا وتويا كلم فنالا وفي خلافته أعلن عن صدقته ودعا نفرا من المهاجرين والأنصار فأخبرهم بذلك وأشهدهم عليه فانتشر خبرها كاتو خليفيالا أكل سلامو نيماي أي مهاجرون أنصار دوويلي كما وكسيري تغني نينغا دوكولو منصر خيبرا نيادي ألاما كابري كراكا واتلا هل سادلينو ألاما دي أجولينو ألاي أتدون فويلا فناك على قدراني وأوقف عثمان بن عفان أملاكه بخيبر على أولاده عثمان بن عفان فمن تنبابلو نويا كسر فوني أيو أبيك وقفوي كجو ألاي النفان كتوي أتفيري أتفوي ألفنا يوكي وتويا كلم فنالا كما سبل بئر روما لوجه الله تعالى كولون دوت من مدينة كولون منطقة يكون روما كولون يهوديا دوتا تني كولوني سلامو تنتجي سرا كولونينا على كراك صلى الله عليه وسلم جوم كولوني سان سلامو نيا سال جنة يتاي سلامو بنا جيتا على هل نيا ربي مغني على عثمان كولوني سا أكونيا بدي دي علامة أبي نتا تعالى نيا بدي علامة أينك كراك قال جنة أتاي وأوقف علي بن أبي طالب عيونا من الماء في ينبوع علي بن أبي طالب كونيا دو تمبابلو جينيا دو تمبابلو ينبوع علي فناي اوكي وقفو كاجو علي سلامو كاتو مغنيا على فالكياما جودونا أوقفت أسماء بنت أبي بكر دارها صدقة أسماء ميا بكر سيديكي دمسوي علي فناي أكا دوكي وقفو دو تمبابلو أيو فنا جو علي كوري كادي ألما سلامو دبو مغنيا على لا توهب ولا تورث أتني مالا كلي واتشين تفنا وتشويا كلم فنا وتصدقت أم المؤمنين أم حبيبة بنت أبي سفيان رضي الله عنها بأرضها في الغابة صدقة على مواليها وتشويا كلم أم حبيبة كراف رمسو نوي رملة بنت أبي سفيان ألفنا يا كدو كل دودي وتشويا كلنا ألما وعلى أعقابها كدي ألما جون نمبا نفنسرو جون نمبا لنا يولو كان هرايا ولا أتفيري أتشينتا أتفويا ديلنا الله تعالى نيني كوريكوكا فنجو علي وهكذا تسابق الصحابة في وقف أموالهم مبادون ننشوغو إندلا كراك الصحابة ينيغون دانكي كوكان نفلوك وقفوية كان نفلو جو علي هنو سالا النفانغا دي السلاموم ويبارا تامان كيني بونداينا هير بارا بونداو ويوكان نفلو دون على حتى قال جابر بن عبد الله رضي الله عنه فجابر بن عبد الله كانتو على ما جيناما فما أعلم أحدا كان له مال من المهاجرين والأنصار إلا حبس مالا من ماله صدقة مؤبدة لا تشترى أبدا ولا توهب ولا تورث جابر بن عبد الله كو قالت ماشدون مهاجرولا أني أنصارولا كراك الصحابة وتشلا قالت ما دون لا كنا فلو بمبلو
fa k'a sɔrɔ a y'a ka nafolo dɔ jɔ ala ye k'a di ala ma mun b'a la a tɛ san fewu fewu a tɛ nin maa la wa tiɲɛ fana tɛ taa k'ale tɛ nafolotigi dɔn kira ka sahabaw la fa k'a sɔrɔ mun ye nin dɔ kɛ a ka kan ni ala ye nafolo d'a ma an k'an yɛrɛ ɲininka anw ye duman kɛ nin na kira ka sahaba minnu b'a la ni ala kira ko ma sallallahu alaihi wasallam ko hali ni anw ye uhudu kulu ɲɔgɔn kɛ saraka ye k'a di ala ma k'o ka ɲɔmugu mure ɲɛ kelen ka di ala ye ka tɛmɛ anw ka uhudu kulu ɲɔgɔn kan olu de ye wakufu kɛ ta nin cogo la ka fara ka baara ɲuman wɛrɛw kan an fana t'a lajɛ si tɛ labɔli kɛ dɛ si tɛ labɔli kɛ n'ala ye nafolo d'i ma baara mun bɛ yen n'i ka kan k'a kɛ hali ni sala baraji bɛ to yen i jilaja o dɔ ka sɔrɔ i bolo i jilaja o dɔ ka sɔrɔ i bolo ala y'i sɔn nafolo dɔ la i bɛ ka hami don o don terɛn kura sanni na immeuble kura jɔli la i bɛ girinna gidɔrɔndaw nɔfɛ i bɛ girinna quartier résidentiel nɔfɛ quartier minnu nafa ka bon mali yɛrɛ dɔgɔyala hali la i ye jamana yɛrɛ sago ka taa dakar ka taa so jɔ yen k'o de location ka ca ka taa Côte d'Ivoire ka taa so jɔ yen k'o de location ka ca ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ka taa so jɔ yen k'o de location ka ca ka taa Faransi ka taa so jɔ yen k'o de location ka ca e mun ye nin kɛ i t'i yɛrɛ ɲininka wa i ye joli di ala ma i ye joli di ala ma an ka maaw bɛ girin na nin de la don o don i bɛ sangaso kura dɔ wulilen jinɛw tɛ ka so jɔ dɛ anw de bɛ k'a jɔ nka ala ka misiriw tolen bɛ yen o dɛsɛlen don ka jɔ i tɛ don quartier ci kɔnɔ fo i k'a sɔrɔ quartier in kɔnɔna la misiri banbaliw bɛ yen fi sabilillahi de bɛ kɛ ka dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan k'a y'a di an bɛ misiri dɛmɛ la misiri bɛ san joli kɛ don o don ni dɛmɛ ɲini na k'a sɔrɔ miliyari caman projet sangaso baw la olu b'a la ka jɔ joli b'a se i kɔnɔna la yan taa site wɛrɛ la i bɛ taa joli sɔrɔ yen dakamana baara baw kɛlen don k'a fɔ maa minnu bɛ nin baara ninnu kɛla ta nin cogo la ala ka so tolen bɛ yen o tɛ ka jɔ diinɛ baaraw tɛ ka kɛ ɲala olu maaw dalen don a la k'a fɔ k'o ka nin soba in bɛɛ kɔfɛ o dayɔrɔ tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛla sibiri ɲɛ fila ɲɔgɔn ye dugu jukɔrɔ wa k'a fɔ ninnu maaw dalen don a la tiɲɛ yɛrɛ de la ko don dɔ natɔ don hali a man jan o bɛ n'o ten turu kaburu kogo la biriki bɛ kɛ o kɔfɛ o b'o kɔ sɛmɛ biriki la yɛlɛmayɔrɔ t'o bolo k'o datugu ka ban pewu o ni hali nin villa in biriki den kelen tɛ taa o maaw dalen bɛ nin na alisilamɛya to an ka siran ala ɲɛ dɛ an k'an yɛrɛ kun jɔyɔrɔ an ka k'an yɛrɛ fɛ an k'an yɛrɛ kanu don o don an bɛ bɔ chantier dɔ la ka taa chantier dɔ la miliyari projet b'a bolo a b'a di nin ma o bɛ k'a jɔ nka wallahi ni ala ka misiri jɔ ko kuma fɔ a ye n'a ye 2000 di a la a bolo k'ale ye camanba kɛ n'a y'i diya dugukolo fan bɛɛ jɔ k'a kɛ building sanunama ye ni sala don mun na i ni dɔrɔmɛ tɛ bɔ a kɔnɔ i b'i yɛrɛ tɔɲɔ mun na kira ka sahabaw o n'o ka dɛsɛ o n'o ka balo sɔrɔbaliya o n'o ka dɛsɛ o n'o ka sɔrɔ dɔgɔya ni ne tun y'olu ka baara ye n'o y'a sɔrɔ o b'a di ala ma nka hali anw ka kolon anw dɛsɛla k'o di ala ma ala ko k'an tɛ hali ala ka diɲɛ sɔrɔ fo n'an ye ɲuman ka di ala ma ɲuman mun ka di anw yɛrɛ ye k'an k'o di ala ma anw ma se ka hali an ka kolon di ala ma an bɛ alijinɛ sugu jumɛn de nɔfɛ an yɛrɛ ka jɔlen wa an bɛ alijinɛ sugu jumɛn nɔfɛ sitana ka alijinɛ wa ala ta bɛ sɔrɔ ni mun ye o de fɔlen filɛ nin na yan badenw a y'a to an ka k'an yɛrɛ fɛ dɛ a y'a to an ka k'an yɛrɛ fɛ kira ka sahaba ye ɲɔgɔn dan kɛ nin de la o ye ɲɔgɔn dan kɛ nin de la olu ma ɲɔgɔn dan kɛ dugukolo jɔli caman b'a la n ka sangaso ka ca ni karisa ta ye
nin quartier ina ngani mbe ngani immeuble imbe hali mauta do dado hala do reta hala do dado en be ko fe mumbe saya ina drome tebo em mawma jamana kuturu maraya aw dalen flam dalay kabru dola mankan to kerefe funa kera gigare ni sakenay mangan to kerefe funa fiye bi mun lamaga o dalen flay ka betoy ite hini yerela ite ki yerefe ke wiya dote ni de wallahi nalomeya de jombulo iga ke dongo don ibe ka modi bo jien ko la ngallahara ko ebe ki yerama jinya ka bola wallahi nalomeya do kadaka iya bo ka planta ka modi jo ka jo ni bola jien kono domuna ha jema fe ma ko wo etato fleni eyi bedineri makanjo iga sanga so baw fle ibina ta da kaburu dende kono planyana mo nyina muna mali re plan tibo europe plan tibo amerique plan tibo italia plan nyina hali asie kanojo iba mo dola kontana ni planta fu aziri kana joka ke munyi ka joka ke duwe kakla ka saka ta data suma digen konnala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la hawla wala quwwata illa billah silamatu nga hina ira la shite la bolike ayata nga barake bara mu mamma suri alala ma fo ikana sujo ma fo ikana imeblu jo nga la harata jode la harata jo kuma ni sela ka dojo ire jentala atuka la harata do fana jo ngete ka mugombo ka do alakola ibe milliard boko do jenkola ebi yere fa ebe ala fa aljina hamin koyewa tasma yika joronan koyewa ibo bela itar don biklebe banchugo muna biklebe banchugo di abe banke to balola shinin dugube je chugodi dugube je ki to balola wa majoli be pangamurutila na kasange be mawbulo kaban majoli be boka bina na kaburu yoro labenen do kaba ite foi kalama nishila na dunchuni kan domuna matika foi nyalo yere nege komena korode ka dese ka mbulo bala kan dindi ka dinde o molu kasi ko lu laje yere nege la layrutini ala chekibe koro layru teni ala ki do me bara damna ki toy mumbi bulu biodi tay islamo ato nga hina yere la alay aljine clear dambulo ngaw ere bani no kante daele na lay na flo dima nima do aljine kono ini jahannama do ngaka awla la ka fa awla ne alay donin dima nami ido aljine kono ini jahannama do ngaka awla la ka fa awla ne alay joro dima numi do aljina kono ini jahannama donga ka awla la ka fa awla wa fa'un mumbala nakanga ke sababu kama do aljina kono ne alay dima ni madon ini jahannama donga kandi wa matin fala ifendo dima mumi do aljina kono ni ba o bela kitaka natai ala ko kele bolo ferey hali femu mandi ete ko di alama fo femu mbe na to leibolo ibore di alama ala ko kele bolo daga bondalay na fara ko di alama misiri jobe adi alama nimbe era be sika meri nkanga munde din nunu maka nunu genga bondala
ngan kan ka mundi wala sangala ka jiyan soro ite miro la ala rebado ani ala che wallahi ala e fendama hal na kele jo misri koro ka jo ka ba ata don ko fenkela abukla ka ta miri ka waduru do enveloppe kono ka ndama akrama ko ne ya ansei galon isete afokara mo woni nga tega magale ya tamasiani nyim banga di alama ala baado ise muni ala be se do ngata amerika ega waduru boko die be siga milliard do ko muna isigile no dien projet o kanko dlan isigile no dien bâtiment jori la milliard projet do e ma siga hal million boka di alama e betani ne boko di alama ko ni ise galon isete ala baado ki isete adola ibe to nyonde fori la ki se ni ala bo kuma lame melakaw ka amina be lamena ka ko amina ala bi ka soro chen bulo ka to isebe ka waduru dromboli mamu se waduru boy ala bi ka soro jigi ka dawla ka daire dara kanka salama to ngasra Allah ta'ala ni ayuha almu'minun akthiru min as-sadaqat al-jariyah fal-maut ya'ti baghtah salama ay saraka bo saraka munumbe dume hali aw salen ko aw se berela aw ka don ka vo se abina chunga nali de lade ni ma boyani kata ita tole itsika fo ka bo kazda kan na floti ita yetugini tienta de untado ni ma boyani kata idalen kaburu kono saraka botein wa saraka bo mume dume hali aw salen ko fe ne saya chuna kan kuma abasura femma bulala be hinawla ne moyi aktharu min as-sadaqat al-jariyah fal a'maru qasira ay saraka bo saraka munumbe dume shika surunde shiuka surun shikun tala manja wa saraka bo mumbe dume hali salen ko ni bidama do balo o saraka inga toyi ka samba iri kauke ninde iga ke goyai akthiru min as-sadaqat al-jariyah fal a'maru ghayru kafiyah ay saraka bo kachaya saraka mumbe to woyole aw salen ko non ta shite laboli ke labide shi la wo salente bara chaman tiga ke shikonona la ngane bara nyuman chaman non toiko obe munke o kachaga teme yere shika ato anga kaw nyere fe ato anga nyere kanu awqifu ilmakum qabla an tamutu famautu ulama'i musiba ayaka dunya udi ka ke saraka jole unye mauka nafan sorala yana o ka saya donche doni kala saya musibai awqifu amwalakum qabla mautikum famautu al-aghniya hasra ayaka nafolo bo ko ke saraka jole unye alaye nonte nafolo tiga saya ni misaide ni misaddan mobli tami bolo itindo dora kono isa doni korbiarte komple bakile mbi bolo dote do ila isa don ne kasankete du keme bi bolo ini bejelendo furba duba de la noe kaburu doe wa ibeta da doka digan korode kono masitauna kametan da kaburu do dola nama da doka digan koro kono iteta kaburu senyoro silabi anga kaburu don korola fa ka soro ibeta bod doka kolo jalonka kinin duna do ina foyi nyogo nafolotigi ba do ina foyi nyogo bamba ci do ina foyi nyogo dugukolo ya dunka bampeun atoto la kolo jalani damadoye amo tomo ko bla manaforo wonin kono ki yere da o kerefe kasoro ka ale kolo jalani meru kaburu ko kerela ka bo yuru ka jigika
du caman tigiya ye nafa ɲɛ mun na i ma foyi to i kɔ maaw k'o nafa sɔrɔ i ma foyi to i kɔ o baraji ka se i ma e y'a bɛɛ jɔ k'a di diɲɛ ma nafolo mugu bɛɛ tola ye miliyari caman tola ye miliyɔn caman tola ye a tigiya ye mun nafa ɲɛ ye ka t'i da dɔ ka sokɔrɔ la k'i lasi k'i laban kɛ dɔ dayɔrɔ kɔrɔ ye dugukolo ye mun dun ka ban e yɛrɛ fana datɔ la maa minnu ye ale kolo fara ɲɔgɔn kan sini dɔ fana bɛ na ka na e yɛrɛ fana kolo fara ɲɔgɔn kan du caman tigiya ye mun ye mɔdiba bɔli du jɔliw la fan bɛɛ la a ye mun ye ni ala ko t'a kɛrɛfɛ a y'a to an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka nafolo jɔ ala ye yanni saya ka na nɔ tɛ nafolotigi saya ye mɔnɛ ye dɛ ni ma lahara ɲɛsigi mɔnɛ dan ye nafolotigi saya ye awqifu mimma tamlikun mimma yuntafa'u bihi ba'da al-maut fa mautu al-umara'i fitna ala ye fɛn mun d'aw ma a ye fɛn t'aw kɔ maaw bɛ nafa sɔrɔ mun na nɔ tɛ faamaw ni setigiw ka saya o ye fitina ye dɛ e b'a ye faamaba don jɔyɔrɔbatigi don nka n'an sala ni bɛɛ ye kelen o kama kodɔnna dɔ ko a ka kumakan kɔnɔna la a ko maaba su ani maanin su a bɛɛ ye su de ye o bɛɛ jɛnna suya in na bonya ni dɔgɔya saya kɔfɛ a b'i ka baara de bolo nɔ tɛ jama bɛɛ bɔla ka mun bilasira ani maa si ma taa mun bilasira f'a somɔgɔw dɔrɔn n'o datugula kaburu kɔnɔ ka ban a ma ban jama ye mun bilasira jama tɛ don a nɔfɛ jama ye mun manto jama tɛ da a nɔfɛ a kelen de tola yen wa maa fila taara mun fana manto o fana kelen de bɛ yen mun de bɛ na o bɔ ɲɔgɔn na i ni mun da la o de kama a y'a to an ka fɛn t'an bolo ne maaw y'an bila ani mun bɛ da kaburu kɔnɔna la هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية الذي كرمه ربه بصفائه وأسعد من استمسك باتباع نهجه واكتفائه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عن النعمة أيها نينك كالا كتشيدين باكا دانفا ولا صحيرما ala ye mun bonya na sugantile ni nga ma kuna dia ma mun tugula ka tasira nofe no alakira muhammadu na ala ka mal korona konnala ko ala na ka melekaw ulubala ka salli ka muhammadu ka aw mun dal alala ka fana ka salli ka muhammadu ka allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين واحمي حوضة الدين يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين وللمسلمات وللمؤمنين وللمؤمنات الأحياء منه والأموات اللهم اغفر لآبائنا واغفر لأمهاتنا واغفر لإخواننا واغفر لأزواجنا واغفر لذوينا واغفر لكل من وصانا واغفر لكل من له فضل علينا الأحياء منه والميتين يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا العزيز يا الغفار يا رب العالمين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة ربي مع سلام على حبيب نجيالندو كباكا جونو بما انتو دون فانيو كو فامون كرانكا بويا نيو وكالسر على كلندرونا
n'a y'a dɔn k'a bɛ se mun na a k'o kɛ n labɛnnen don k'a makɔnɔ n ka ko bɛ Ala bolo. بما سلام على حبيبي خير الأنام صلاة ربي مع سلام على حبيبي خير الأنام